bo fe ni de mamadu fe ne te fe dinya mamadu ala kira bangena abdullahi de kira bangena abangena amba aminata de kira bangena muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena. Ayo bisimila foire Mawludu 2019 sugu kene konona na amala donya ka fo sugu nyukon kumberi do wala sa jago julabaw ani jema ko batu biseka lakolon chugumuna ku ka sani ferifen ka seka ulu fana la donya jema ka seka alakodon chugumuna foire kene sigira senkan coopération de Bamako fe Sherifla télévision ou ka bulodi nyoma konana sponsor officiel te fakibina kene ko nana jago julabaw chama ni bora kana ni uka sani ferifenye ina fokomi aja kamara wala fo musodo ani nani no ni parili fen chama ye muso ka parli kama anuka dususuma kama ina fokomi shen dagabano biju sugu ya bela jele barasela oni bagiu oni muso ya laben fen chama wero o babolo kene ko nana angaje anga uka sorole unaje. On est là pour présenter nos bijoux, pour vendre et tout. Oui, ça se passe bien. C'est bon. Les ensembles complets, les chaînes, les bracelets, tout ça. Oui, il y a les clients viennent acheter un peu, bon prix, oui. Il faut appeler les clients, ils vont venir regarder. On va les vendre, bon prix, Inch'Allah. Très contente, voilà. Ici c'est bon et puis c'est abordable quoi. Les prix descendent tout, c'est bon. Il y a l'ambiance, il y a tout, c'est bon. Oui, bien sûr, Inch'Allah, on va revenir parce que ici c'est bon. Il y a les clients, il y a tout. Kasim Koulibaly ale fana be sugu kene konna nani aka burumusi chenmawnye burumusi dagabano ani orobu suturalum kafara ijabu ni disaw kan o chamamba de tonindo abolo foire 2019 sugu tako sabana o kene konna na femunu sorola Kasim Koulibaly da ngaje angulaje aka feri fonkunka ani foire nyere haklina kadara kono koma nana mawludu foire la ka nyina san sabay wa mi mawludu foire ke ni amake ankaramgo bonya na barika koso ani mawludu bonya na barika koso amina me bosuku bala kana firela mawludu la ina san saba ami foire insiga en san flaga 26 mars la bo nya san folo ya bo alhamdulillah ni ya dugu kornay ami ala deli yanga tanye fe karamgo re bonya na barika koso ni koyi dine demani sirado uriba ando asirafe bo dungo do de ka fara dine bulo fara ka cha naw tay ñogona ka dogo la quoi karamgo ya kusindo koko la buka ko ba de tika ko fitini bo sira wala wode ambila asira la quoi bo sisa an yere kon nana kana foire daile ya anya yi ya yere ka pisani yoro donye quoi parce que ya jama biya alhamdulillah doroni bike ka teme ya mfala ka bo même temps amena ni finu ya mu da no ya mo ma fo wata fo foire bana doru ba fo ni mawlu bana utor bu burumusi santugo mina kwa parce que mawludu la ni war bi bule kana burumusi rangoro takata mari fe o dakadila mawludu temene ki bita burumusi san o be a here bado e ba daboro ko be ga hina soro bangoni falen flene munumbe aidara so mo do wa anu saru do wa o shite malion le do silamo le do daire manyina o do mo na mo nga senga na ga geleani aka fembe bana hakatala doru te barala na semaine kele me ko lubule ba ko san mo mi san bara soro ani so jana abe fem soro kataka demba la hine ya do we bilile bay bo amene ne ko shu farat lega ame fe dungo do de ka fara ko inka bo amene ko sigi fo kata si angal sayama amani ala fe a barake ko nyuma ana fanga na kene ala ka dama ala ka karamgo remme anyefe OTSC chakeda mini ukabara ubinye shi panukuma batiriko ani machine fen chama obela jelembe soro ukayorola ali kone femunu soro ukafiri fen kunka nyefolula angaje anga wala likana me onebe barake OTSC la ambe panoni batru deke ani minificateur
ani ampoule chargeable ni ampoule courant LED ani chauffe-eau solaire ani climatiseur solaire ani lampadaire solaire koni an siɲɛ fɔlɔ ye Fawul Maludu kɛnɛ kan alhamdulillah tacogo ka fisa yɛrɛ de tacogo ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de alhamdulillah dɔndɔni yɛrɛ de dɔndɔni bon sɔngɔ ka di yɛrɛ yɛrɛ de an ka panneau da ka di batterie da ka di et puis an ka minɛn bɛ garantie b'a la hali ampoule kɛmɛ ta n'i y'a san garantie b'a la an fɛ yen clim batteriment o frigo batteriment o congélateur batteriment o c'est à dire fɛn o fɛn chargeable ni fɛnw minɛn bɛ bɔ anw fɛ yen kɔni garantie b'a bɛɛ la par kɔfɛ an ka bitigiba yɛrɛ bɛ Dabanani na immeuble Turela la bon an ka bitigi wɛrɛw fana bɛ Bozo la bon an ka bitigi dɔ fana filɛ Ngolona Kɔndɔrɔ ni Sanɛ yɔrɔ la Bomoli sugu kare yɔrɔ la bon alhamdulillah an kɔni an bɛ dugawu kɛ foire kɔni a diyara n ye a tagabolo ka fisa ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka na foire Mawuludu kɛnɛ kan bon ni Ala sɔnna a ma an tɛ fɛ nin ka k'an dan ye an bɛ fɛ san o san a ka kɛ inshallah an ka don a la hɛrɛ la a ka ban hɛrɛ la i b'a fɔ ɲinanta in kɛra cogo min na o de ka d'an ye an bɛ Sirifila TV mɔgɔw bɛɛ fo alhamdulillah tiɲɛ yɛrɛ la an ye wasa dan de sɔrɔ u ka foire kɔnɔna na an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ et puis mɔgɔw bɛ na jama bɛ na tiɲɛ yɛrɛ la u ka foire kɔni vraiment c'est impeccable bon client a ka d'an ye u ka na toujours dɔ ka fara jama kan parce que foire dabɔra i bɛ n'i yaala a bɛ se ka kɛ hali n'i nana hali n'i ma sanni kɛ i b'i ɲɛ damu et puis i bɛ se ka fɛn dɔ fana a bɛ diya i ye i bɛ se k'a tigi ka carte minɛ n'i ye wari sɔrɔ kɔfɛ i bɛ se k'a tigi wele i bɛ t'i ka sanni kɛ bon foire tɛ k'a fɔ wari bɛ n bolo wari tɛ n bolo quoi olu ta ye quoi. Sama Mone wari ci cakɛda don min bi an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka wari ci k'a lasɔrɔ wa sɔngɔ damatɛmɛjɛ fana la a ci sara an ka jɛ an ka u lamɛn. Sama Mone ye société malienne dɔ de ye ni occupelen no transfert d'argent la c'est-à-dire wari cili ani wari tali ani an ka fɛn caman sanni sira fɛ n'a bɛ sanni feere kɛ i n'a fɔ Orange, Malitel, Telecel Crédit, Canal, Isago, StarTime a b'olu bɛɛ feere donc Sama Mone différence ni produit tɔw différence ye min ye c'est que Sama Mone d'abord a bɛ marché puce bɛɛ kan n'importe quelle puce Orange, Malitel, Telecel il bɛ se k'i ka compte Sama Mone dayɛlɛ nin bɛɛ la ça c'est la première avantage. La deuxième avantage c'est que en matière de transfert yɛrɛ wari cili n'a tali sira fɛ Sama Mone kɛlen don ka kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 40 bin ka bɔ wari sɔngɔ tasaraw la donc nɔgɔya dantɛmɛ wale de don donc Sama Mone yɛrɛ nakun ye Mali la ka malidenw lafiya min ye Sherifila yɛrɛ ye olu yɛrɛ ye nɔgɔya sira ye u ye fɛn o fɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ u y'a ta ka Mali sɛgɛrɛ nɔgɔya sira kan an y'a inspiré a la an mago tɛ ka taa wari ɲini tubabu la ka na faso jɔ a y'a yira n'an yɛrɛ ye baara kɛ an bɛ se ka faso jɔ an y'a inspiré ale la k'a sɔrɔ tiɲɛ don n'an ye baara kɛ an bɛ se ka faso jɔ donc an y'a inspiré ka Sama Mone dilan ale ka image travers fɛ a ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ a ye écolesow jɔ a ye kɔlɔn segin a ma taa wari ta tubabu la a bɛɛ bɔra Mali kɔnɔ yan ça veut dire que wari bɛ Mali kɔnɔ n'an ye baara kɛ donc nous on s'est dit que au lieu que an fana b'an dulon wali plateforme na ka baara kɛ on peut faire comme Madame Chérifa Haïdara on peut faire comme Amsar donc on s'est inspiré de Amsar et de Madame Chérifa Haïdara pour créer Sama Mone pour le peuple malien nɔgɔya sira kan k'a yira k'an yɛrɛ fana bɛ se ka fɛn kɛ an faso la ka sɔrɔ tubabu ta tɛ Sama Mone créera on a commencé les activités en janvier 2019 aujourd'hui an bɛ don min na bi Sama Mone master kɛmɛ ani 50 de b'a la n'o ye grossiste ye point de vente n'a bɛ fɔ retrait ni dépôt bɛ se ka kɛ yɔrɔ min point de vente 600 de b'an bolo Mali kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa Kidal Sama Mone b'a bɛɛ kɔnɔ. Royal Motor u kɛlen don k'u bolo fa ka ton u ka motow la moto wasalen moto dagabanaw la ani u ka te qualité ɲumanw na i n'a fɔ komi te Fakibin foire Mawuludu 2019 a ko kɔrɔmadonbaga don u bɛ foire in kɛnɛ kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla foire in yɛrɛ kun kan ani u ka sanni feere fɛnw kun kan o ye nin ye. An ka cakɛda an ka établissement sɔrɔ établissement Abdoulaye Alidou Cissé a cakɛda in na fɛn fila produit fila b'an bolo fɔlɔ n'o ye moto Royal ani te Fakibin olu produit fila b'an bolo fɔlɔ a kɔnɔ bon an bɛ foire in kɛnɛ kan bi bon n'a fɔra foire surtout Mawuludu hukumu de don
ni mun ko mawludu bɛɛ Mali kɔnɔ bɛɛ c'est un pays laïque mais a caman ye musulman de bon an bɛ fɛ ka an ka pierre d'édifice ka mawludu accompagner ka n'an ka produit fana exposer pour que olu fana ka se ka dɔn quoi. Minnu b'an bolo yan bi na o ye moto ani thé de bon an ka produit n'an ye produit kelen ta n'o ye wurale wurale la an kelen de bɛ na ni wurale an exécuté b'an de bolo Mali kɔnɔ yan bon wurale marqué mun leader do Burkina leader do Côte d'Ivoire leader do Nigeria bon an nana Mali la moto mun do moto qualité do mais mɔgɔ se k'i ka produit yɛrɛ fɔ sɔni ni mɔgɔ fɛn fɛn y'a ta nimisa t'a kɔnɔ bon n'o bɔra fana mun ye thé an ka thé tɔ thé Fagibin bon an nana ye thé ka ca jamana in kɔnɔ bon thé an n'a nana ka qualité amélioration bon ni mɔgɔ min kɔni thé min nkalon ka haramiya thé gɛrɛgɛrɛ do. Madar unu ka produit Madaru saniya tagama ɲɔgɔn do i n'a fɔ komi omo safinɛjiw o ni a ɲɔgɔnnaw caman o bɛ u bolo foire in kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ an ka u ka sɔrɔlenw lajɛ. An nana an bɛ gamme de variété caman feere yan an ka produit kura caman bɔra donc olu b'an bolo an bɛ k'a bɛɛ exposer k'a feere Madar lave-mains kura dɔ bɛ yen o bɛ yen savon baru bɛ yen savon liquide kuraw bɛ yen ainsi de suite bon a ka fisa dɔɔni mais jama nata de ka dɔgɔ halisa quoi parce que sanni bɛ ka cun donc an ka laɲini kɔni ye min ye sanni caman ka kɛ mais sanni bɛ ka cun ni halisa bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ a kan an nana ni produit kura caman ye an bɛ fɛ mɔgɔw ka bɔ dɔrɔn ka na olu fana visiter quoi au moins hali ni sanni ma kɛ u kana produit kuraw fana layɛ wala k'a lakodɔn an mo o le ka min bɛ n bolo k'a di mɔgɔw ma sisan an b'u deli u k'a kɛ mawludi yɛrɛ bonya kosɔn u ka bɔ halisa u kana foire kɛyɔrɔ in visiter a bɛ mɔgɔw encourager tuguni ka mawludi ta ni fanga halisa quoi donc o le ka nin bɛ n bolo k'a di mɔgɔw ma. Boutique Traoré et frère olu fana sɔnna k'u sen don foire 2019 mawludu in kadara kɔnɔna na o sugu in sigiliko la u nalen no n'u ka sanni feerefɛnw caman ye i n'a fɔ komi jago ji boisson nɔnɔw ani o ɲɔgɔnna fɛnw caman sɔrɔlenw filɛ. An bɛ malo feere an bɛ sukaro feere an bɛ nɔnɔmugu feere an bɛ ɲɔ feere an bɛ tulu feere an bɛ jaba feere o n'a ɲɔgɔnna caman o minɛn bɛɛ b'an bolo nɔnɔmugu bɛ yan sukaro bɛ yan tamaro bɛ yan sukaro bɛ yan malo bɛ yen ɲɔ bɛ yen jago bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ bɛ yan nɔ an minɛn bɛ yan bɛɛ bɛ yan dafara dɔɔni m'o ɲɛ parce que an ka bitiki kɔnɔ su ka di yan da ye awɔ ya sɔn wa a ni bitiki kɔnɔ bɛɛ ye kelen an ma fɛn fara ka ko foire don an bɛ fɛn wɛrɛ dɔn a bɛɛ ye kelen awɔ dɔɔni an b'a latɔn yɛrɛ dɛ an b'a latɔn ala ka san wɛrɛ jira an na ma se k'i to ɲinɛ n'a ka san wɛrɛ kuma fɔ tɛrikɛlaw wa a ko muso kana sanni kɛ n bɛ se k'o de f'u ɲɛna minɛn caman de bɛ u sago na minɛn u sago na prix fana na ka na an n'u bɛnna dadumanba yɛrɛ la. Sɛnɛ ka kɛ ka wasa sɔrɔ a la ka jaabi ɲuman fana sɔrɔ sɛnɛko la faso kaba ni a ye aw bolo di olu ma u bi a ka ca ala fɛ dɛmɛɲɔgɔnya o bɛ sabati sɛnɛko binakun kan sɛnɛkɛminɛnw ani sumansiw o bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ faso kaba ka yɔrɔ la olu fana bɛ foire in kɛnɛ kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ u bolo an ka jɛ an k'u lajɛ. Faso kaba ye baarakɛyɔrɔ min ka baara ɲɛsinnen don sumansi ɲuman sumansi kolokololen sɛnɛkɛlaw bɛ se k'o sumansi ɲumanw lasɔrɔ cogo min na bon faso kaba ka baara y'o ye ka sumansi ɲuman lase sɛnɛkɛlaw ma u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ ani an ka sumansiw yɛrɛ bɛ taa Mali kɔ kan donc sumansi bɔlen a la an bɛ nakɔ kɔnɔfɛn ninnu an b'olu fana feere ani engrais ni bin fangalaw ani appareil agricole ninnu sɛnɛkɛ machine ninnu i n'a fɔ appareil de pulvérisation ninnu donc an b'olu bɛɛ feere donc fɛn fɛn bɛ don sɛnɛ cadre kɔnɔ donc faso kaba ka baara y'o ye quoi bon foire kɛnɛ kan an nana ni kaba siw ye bon an b'a fɔ sumansi min ma culture vivrière n'o ye kaba ni ɲɔ ani malo ni shɔ ni tiga ni fɛn ninnu ye donc olu siw b'an bolo yan variété caman voilà variété caman b'u la quoi sumansiw dɔw bɛ kalo 2 dɔw bɛ kalo 3 voilà ainsi de suite bon sumansi bɔlen a la nakɔ kɔnɔfɛnw fana bɛ yen voilà i n'a fɔ carotte poivron ni pomme de terre ninnu ni etc i m'a faamu jaba ni fɛn ninnu donc olu fana b'an bolo yan ka se gan ninnu bɛɛ bɛ yen ani poivron ni fɛn ninnu quoi donc an b'olu bɛɛ feere olu b'an bolo foire kɛnɛ kan. Aïchatou Style u bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni u ka musoya minɛnw ye musoya sutura minɛnw musoya sankɔrɔta minɛnw o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u bolo kɛnɛ in kɔnɔna na foire 2019 sugu la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ. Yan ye Aïchatou Style ka yɔrɔ ye n'o ye secret des familles ale ka baara bɛnnen don musoya labɛnw ma
ani musura masiru ma mun bɛ se ka hɛrɛ caman lase musolakaw ni cɛlakaw bɛɛ lajɛlen ma ne y'a balimakɛ komi a yɛrɛ bɛ déplacement na dɔɔni ne de kɛlen don ka représenter yan nɔ donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la n bɛ muso masiru ni cɛfuraw ni fɛnw a caman bɛ yan nɔ qualité damadɔ a caman bɛ an bolo kɔrɔ yan non vraiment hakilina min b'an na an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin nin ye anw bolo hɛrɛ de parce que ni mawuludu foire in kɛlen ka na an wele a la fo ka n'a kɛnɛ kan vraiment an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka dɔ fara laɲiniw kan Haidara mun ye an bɛɛ ka président ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman a n'an bɛɛ lajɛlen ma vraiment nin diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ an kɔni ma tɔɔrɔ foyi ye yan alhamdulilayi halisa ala ka san hɛrɛw caya o de b'an bolo k'a fɔ. Kucala farafin furabɔlaw ka jɛkulu u fana jɔyɔrɔ falen don foire 2019 sugu in kɛnɛ kɔnɔna na ni u ka furaw ye minnu bɛ bana camanw daga taga bɔ an bɛɛ lajɛlen dala fɛn minnu sɔrɔla Usumani Jara ale bɛna o ɲɛfɔ an ye u ka fura ninnu kunkan. Anw ye jɛkulu de jɛkulu min n'an b'a wele ko association des phytothérapeutes et chercheurs de Kucala an ka baara ɲɛsinnen don farafin furakɛli de ma Kucala farafin furakɛlikɛlaw ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ka yala ka tournant kɛ Mali région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na fo ka se a dugumisɛnninw ma an bɛ Bamako yan nɔ nin y'a 9e édition de an bɛ deli ka kɛ an yɛrɛ ye an bɛ yɔrɔ ta k'an ka exposition kɛ mais nin y'a siɲɛ filanan ye an ni Sherifila TV mɔgɔw ka foire du mawuludi min bɛ kɛ an n'olu ka jɛ ka organiser ɲɔgɔn fɛ an sen ka don olu ta la a bɛ ten bon an ka kɛnɛya sugu taabolo la san o san anw bɛ thème dɔ de bɔ ka bana damadɔ sugandi yaasa k'an ka furakɛli ɲɛsin o ma san mun bɛ bɛn association jɛkulu tɔnden bɛɛ ka recherche n'a ka ɲɛɲinini bɛ bɛn o de ma komi o y'an ka tɔn yɛrɛ sigikan ye o ɲinɛ thème kɔnɔ an ye bana minnu ta bana fɔlɔ ye rhumatisme ye o ye bana de ye bana min ni a bɛ kɔdimi kolodimi fasadimi ninnu kofɔ kolotuguda ninnu na a bana filanan o ye kokobana ye kokobana min n'an k'a ma ko la crise hémorroïdaire interne o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a bana sabanan o ye perforation gastrique de ye ni dɔw ko ma ko ulcère gastrique dɔw yɛrɛ ko ma ko furudimi jolilama o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fana an bɛ ka bana don thème na bana min n'an k'a ma ko kababana a bɛ wagati jan bɔ an ka safinɛ dɔ bɛ yen nɔ n'an k'a ma ko safinɛ Corliss savon Corliss a bɛ feere hali Mali pharmacie bɛɛ la tubabu pharmacie donc an bɛ k'ale fana promo kɛ nin wagati in na foire du mawuludi senfɛ yaasa banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw ka se ka safinɛ in nafa dɔn ni ala sɔnna ma a bɛ ten alhamdulilayi hakilina min b'an fɛ dɔrɔn o ye ka weleweleda de kɛ ne ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ maliyɛn kelen-kelen bɛɛ kan k'i sen don a la ka sabu kɛ Seyid Sheikh Sherif Usumani Madani Haidara a ka ko tɛ ko dogolen ye bilen foire du mawuludi in daminɛ ni bi cɛ anw bɛ foire in kɛ an yɛrɛ ye ka kɔrɔ anw ma an ka exposition campagne kɛnɛya sugu kɛ mais an ni Sherifila TV ka foire du mawuludi in donnen ɲɔgɔn na ka sabu kɛ Sherifukɛ ye alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ belebele farala an ka baara valeur kan belebele farala a nafa kan an bɛ weleweleda min kɛ dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka limaniya d'an bɛɛ ma ka banabaatɔ bɛɛ kɛnɛya ni kira barika ye sallallahu alaihi wasallam. Radio La Voix du Citoyen olu fana bɛ foire in sugu la walasa ka se ka mɔgɔw la nisɔndiya ni publicité dumanw jirali ye mɔgɔw la ani ka émission publique dumanw k'olu bɔ ka jira nabagaw bɛɛ lajɛlen na walasa clients bɛ se k'u ka sanniw kɛ an'u ka munumunu salow kɛ nisɔndiya ani bonya ni karama kɔnɔ cogoya minnu na Modibo Diallo ale ka jɛ k'ale lamɛn. Bon an sera nɔ de yaasa minnu bɛ foire kɛyɔrɔ la k'u la nisɔndiya ani k'u ka publicitéw tɛmɛ minnu fana ma yan sɔrɔ u k'u to sigiyɔrɔ la fɛn bɛɛ ka kɛ foire kɛyɔrɔ la an bɛ k'o kɛ direct la yaasa o ka sɔrɔ voilà foire mawuludi kɔni bon ne bɛ se ka min fɔ a la vraiment nin y'anw yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka y'a la nka ne min y'a kɛnɛ kan vraiment an nimisi wasa kosɛbɛ sabu organisation kɛcogo ɲɛna bon organisation yɛrɛ kɔfɛ fɛnɛ feerelikɛla minnu bɛ yan fɛnɛ sanni bɛ ka k'u kun aw kɔni bon a ma se fɔli la n'i yɛrɛ sera i yɛrɛ b'a dɔn parce que a daminɛ wula fo ka se milieu ma i b'a ye sanni bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ na a tile mana bɔ dɔɔni i b'a ye mɔgɔw bɛ senna sumaya o ye diyagoya ye parce que tile bɛ dɔɔni jɛmukan fɛn bɛ n'a bɛ kɛ radio la an b'a ta direct la yan nɔ mɔgɔw b'o to yan k'a lamɛn bon souvent wagati ni wagati u yɛrɛ bɛ u synchroniser na an bɛ jɛ ka fɛn min bɛ yen i b'a fɔ baroni wagati n'o ye 11h30 ani 11h45 ka fara sufɛla fɛn la spécialement olu bɛ yen nɔ n'o ye don o don 22h ka taa 23h la an n'olu bɛ jɛ ka masala kan to yan nɔ bon n bɛ se ka min fɔ auditeurs ye u yɛrɛ kana lajɛli kɛ u kana n'u to u sigiyɔrɔ la yen nɔ u ka na quoi sabu de ka ɲi i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ yan nɔ n'a fɔra ko ni foire banna f'i k'o tigi yɔrɔ ɲini a bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔni parce que suguba kɔnɔna ka bon dɔw bɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛw la nka n'i yɛrɛ nana kɛnɛ kan i b'i diyanfɛnw sɔrɔ quoi o de ka ɲi u kana bɛɛ kɛ lamɛn u ka wuli ka na kɛnɛ kan bon laban min bɛ ne bolo n b'a fɔ hali bi ni ɲɔgɔnna u k'u jija nin fɛ a kana kɛ saraka danni ma quoi parce que ko nin y'a fɔ a kɛ ko sabanan ye ɔ hadamaden ko dɔw quoi
u ka jija a ka continuer de ka ɲi parce que a ka ca Ala fɛ san fɔlɔ ni filanan tɛ kelen sabanan fana ni filanan fana tɛ kelen. Alu Seni Ture tailleur de do a fana bɛ foire kɛnɛ kan ni a ka finikala ni dagabanaw ye i n'a fɔ komi chemise forokiyaw o n'a ɲɔgɔnnaw caman. An bɛ foire participer bon Amsterdam ka foire yɛrɛ nin y'a 3e édition de y'a la donc an bɛna foire kɛyɔrɔ la a kɔfɛ an b'a hɛrɛw sɔrɔ a kɔfɛ sinon an bɛna foire kɛ an tɛna kɛ wariko kama parce que i mana na yɛrɛ hali n'i ye fini prix jigi cogo cogo i hakili bɛ mun na i t'o sɔrɔ a la mais a kɔfɛ i bɛ carte minnu di u b'i wele u bɛ commande kɛ dɔw bɛ sanni kɛ dɔw bɛ kalali kɛ voilà o de y'an motiver ka na ne bɛ bɛɛ conseiller ni foire bɛ kɛ bolola baarakɛla i bolo yɛlɛmɛ ka taa foire participer a ka ɲi i ma wa fɛnɛ garisɛgɛ mɔgɔ tɛ garisɛgɛ bɔ fan dɔ mais a ka ca Ala fɛ i bɛ garisɛgɛ caman sɔrɔ a la furukiyaw de bɛ n bolo a furukiya ni chemise ani gulokibani ninnu olu de b'an bolo a ka feere a ka fisa dɔɔni an b'a la tanu bon ne bɛ wele k'an bɛna s'u ma o kana sanni kɛ bon yayɔrɔ la an bɛ ka prix jigin kosɛbɛ pour que a ka se ka ban parce que m'a fɔra ka fini donni ka na n'a ye a tila ka donni ka segin nafa t'o la quoi hali n'i bɛ kɛmɛ ni kɛmɛ filaw sɔrɔ a la i b'a feere ça fait rien donc ka ca Ala bolo quoi i bɛ se ka feere kɛ dɔ ma bi da duman na i b'a feere a ma n'a taara n'a y'a dun n'a jara yɛrɛ a bɛ se ka na ni fini i b'a kala non seulement a bɛ tila ka commande wɛrɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ mana y'a la o fɛnɛ o kelen de don quoi donc i perdre tɛ ye quoi n'i ka kɛmɛ fila sɔrɔ perdre foyi t'a la. Butiki Kaba Job olu fana jɔyɔrɔ falen don sugu in kɛnɛ kɔnɔna na ni u ka muso jɛkulu in yɛrɛ maa ɲɛma Kamisogo Sɔgɔna Ɲagate ale ye ɲɛfɔli kɛ u ka baara kɛcogo kun kan. Bon, an ka butigi kɔni butigi yɛrɛ tɔgɔ de ye l'aspiration des femmes n'i ko l'aspiration des femmes o ye musow ni lahinɛ yɔrɔ de donc an ka butigi an ka baara ɲɛsilen bɛ furumusow o bɛ se k'u cɛw dusukun sɔrɔ cogoya min na furuso kɔnɔna na ka da ka fɛn fɛn bɛ cɛ nisɔndiya so kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ butigi kɔnɔ k'a daminɛ wusulanw na wusulan kasa dumanw ani wusulan bɛlɛ cɛ ɲumanw minnu bɛ salon kɔnɔnaw pari minnu bɛ chambre pari wusulan bɛlɛ modèle ka ca électrique maw b'an bolo tuma min na tasuma tɛ sɔrɔ i b'olu brancher courant na tasuma kan ka don minnu kɔnɔ olu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ donc n'an bɔra wusulanw na sokɔnɔ parfɛnw bɛ yen nɔ denbatigiw kuma dɔ la i b'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka jiw bɔn moquette k'a suma bɛ bɔ a bɛ gatigikɛw tɔɔrɔ bon butigi kuma tɛ mɔgɔw ka laɲini olu de donc i bɛ parfɛnw ta dɔrɔn i b'o fiyɛ fauteuil ta bɛ yen nɔ moquette ta bɛ yen yiridon ta bɛ yen darantaw fana bɛ yen nɔ n'an bɔra la sokɔnɔna yɛrɛ la musow an bɛ sutura dɔ ka bɔ kɛnɛma n'an donna so kɔnɔ il faut k'an ka labɛn de fana an cɛw min bɛ se k'u attirer sokɔnɔ ɔrɔbuw camanba ani baya cɛ ɲumanninw i bɛ se k'i ka papa chéri tɔgɔ sɛbɛn a la i bɛ se ka mot dɔ yɛrɛ sɛbɛn min bɛ sotigi yɛrɛ la nisɔndiya sokɔnɔna na an b'o kɔnɔw dilan musow ye an bɛ peneliw feere an bɛ sokɔnɔna segɛrɛ wɔɔrɔw feere olu bɛ tɛ se ka fɔ caméra ɲɛkɔrɔ donc an bɛ sow yɛrɛ décorer papa seri yɛrɛ famalen so ma n'a nana a bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na so gérer lumière fan bɛɛ ka daraw ka mot dumaniw sɛbɛn a la min yɛrɛ b'a to a tɛ bɔ o don su an b'olu kɛ donc butigi kumati dayɛlɛlen bɛ musow ye du lundi au samedi du 8h à 19h an bɛ AC 2000 la place Kani yɔrɔ la muso mago bɛ se fɛn fɛn ma hali n'i tɛ baara ye hali n'i ka mariage bɛ san 30 ni kɔ de la n'i donna kumati kulisi kɔnɔ i bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ kɛ kɔɲɔmuso kura ye donc an ka laɲini ye o dɔrɔn de ye muso si cɛ kana tila la an ka se an ka fayew zɛrɛli la butigi yɛrɛ dayɛlɛ kun bɛ filɛ nin ye. Kɔngɔ ko kuma kɔni tɛ fɔ foire in kɛnɛ kɔnɔna na bari sabu ka d'a kan aw ka nɔnɔkow min fɛn sumalen i n'a fɔ komi dɛgɛw o bɛɛ lajɛlen dilanko ɲuman a saniyalen ani a duman duman o tonnen don foire in kɛnɛ kɔnɔ Mariam Haidara fɛ Pafla Pom tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Ne bɛ nɔnɔ feere de kɛ nɔnɔ kɛnɛ dɛgɛ nɔnɔ kumu yawuru ne b'a bɛɛ feere sirifila la darafila n'i taara yen dɔrɔn ko Mariam Haidara nɔnɔ feere la u bɛ n yira i la hali n'aw mago bɛ litiri 1000 na a bɛ sɔrɔ ne kɔni ne ma deli ka na foire in na mais ne nana ɲinɛ parce que a ye ne ja sirifila ko don ne yɛrɛ ye sirifi ye ne nakun kɔni kɛra o ye awɔ ne bɛ dugawu kɛ mawuludu ko in kɔni an ka ko de y'o ye san o san an kɛnɛ ka mawuludu kɛ an b'o de ɲini Ala fɛ wa hali n'an tɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ an kɔw k'a k'an kɔ nɔnɔ kɛnɛ bɛ yan nɔnɔ kumu bɛ yan dɛgɛ bɛ yan fɛn jisuma fɛnɛ bɛ yen an b'o bɛɛ feere boisson fɛnɛ bɛ yan client kana dɔrɔn n'u mago bɛ nɔnɔ la n'u bɛna saraka bɔ dɔrɔn u k'an wele dɔrɔn n b'a a commande ka a labɛn ka d'u ma u bɛ taa ta awɔ dɛgɛ fɛnɛ bɛ ten n'u mago b'a la dɔrɔn n'u ye n wele dɔrɔn n bɛ a siri k'a bila u ɲɛ. Sila sanitaire u ka baaraw bɛ ɲɛsin ɲɛgɛn kɔnɔ minɛnw feereli ma i n'a fɔ komi karow ani sokɔnɔ minɛnw sojɔ minɛnw o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ
sila sanitaire ka yɔrɔ la Fatumata Sila ale bɛna ɲɛfɔli kan ye. Mina fɛn caman bɛ sokɔnɔ minɛnw complet fɛn bɛɛ zari ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka immeuble complet olu de don an bɛ immeuble minɛnw de fɛrɛ carreaux ɲɛgɛnɛ minɛnw a bɛɛ b'a la dungarew fɛn caman bɛ ampoule fɛn camanba de bɛ bon an sɔrɔ yɔrɔw ka ca suguba kɔnɔna bɛ Sitiba kulubilenni turunen Yirimajɔ a bɛɛ b'a la bon farikɛyɔrɔ la sisan pow ani dungarew ani dusi ninnu olu de b'an bolo baignoirew fana bɛ yen ampoule bɛ yen olu de b'an bolo yan a bon dɔɔni a kun ye fana mɔgɔw k'i dɔn de fari fana dabɔra hasard i bɛ relation sɔrɔ a kɔnɔ quoi a dabɔ kun y'o de hali ni sanni ma kɛ mɔgɔw t'a faamuya quoi i bɛ carte di mɔgɔ minnu ma u bɛ segin ka na dɔw bɛ se ka segin k'i wele kɔfɛ a dabɔ kun y'o dɔrɔn de kama bon o clients ni mɔgɔ minnu mago bɛ minɛn na u ka na dɔrɔn a kana kɛ carte ta k'o f'u ye dɔrɔn. Secret de femme na musoya gundo do k'i kɛ baara ye ka gatigi kɛ matarafa so kɔnɔ a ye wuli ka se secret de femme na Salimata Dia ale bɛna ɲɛfɔli kan ye u ka sanni feerefɛnw kan. N ka butigi tɔgɔ secret de femme Kayisienne a bɛ sigilen Kayi maintenant an bɛ wusulanw feere an bɛ musominɛnw feere an bɛ finiw feere comme yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min sanbaraw maquillage olu bɛɛ b'an bolo yen nɔ an bɛ kayigeni feere ani babiw tout ce qui a trait à la femme an b'olu feere quoi awɔ an bɛ foire la yan Korofina n ye fɛn fɛn f'i ye o bɛɛ dɔ b'an bolo yan nɔ finiw kalalenw b'an bolo a mugumanw bɛ yen geniw bɛ yen nɔ wusulan dilanenw bɛ yen parfumjiw a bɛɛ b'an bolo n bɛ wele mina se client ma u ka na minɛnw bɛ yen minɛn ɲumanw bɛ yen nɔ wa u da ka di donc jama ka bɔ ka na ni Ala sɔnna ma. Penda décor la ka photo cadré ka a cɛ ɲa ka sɛbɛnni ɲumanw ka sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni aw mago bɛ tableau la aw ka anniversaire kama walima aw ka soparlanw kama wali kelen ka kɛ tasibila ye ani wale ɲuman dɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la u bɛ o baara in kɛ bɛɛ lajɛlen ye Penda décor la wa sɔngɔ damatɛmɛ diya fana don an ka jɛ an ka u lamɛn. Donc an ka baara ye décoration de fɛn fɛn n'a bɛ décoration concerné an b'a bɛɛ kɛ par exemple ni an ka tableau décoratif ye olu bɛ gulon salon kɔnɔ n'a ka di i b'i photo di an b'a k'a kɔnɔ n'i tɔgɔ dɔrɔn de ka di ye k'a sɛbɛn a la fana an b'i tɔgɔ sɛbɛn a la n'a ka di ye fana i bɛ se ka joyeux anniversaire k'a kɛ cadeau ye mɔgɔ wɛrɛ la olu bɛɛ b'a la fɛn fɛn ka di ye an b'a kɛ o cogoya la en même temps mariage kɛyɔrɔw an b'olu décoration kɛ an bɛ jabidaw kɛ an bɛ kɔɲɔsow décorer donc finiw fana b'an bolo pow fana an b'olu fana décoration kɛ nin po na an bɛ taa numuw fɛ yen an yɛrɛ bɛ an ka décoration n'an ka fɛnw k'a la donc o de don usulanw bɛ yen finiw bɛ yen n ye jabida ko fɔ an bɛ jabidaw fɛnɛ kɛ an nana foire mawuludu la alhamdulilah an nana min kama hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ an ye caman sɔrɔ ka ban parce que alhamdulilah an ye mɔgɔ caman dɔn an ye relation sɔrɔ mɔgɔw bɛ na u b'an ka quartiers minɛ ka taga n'a ye dɔw yɛrɛ y'an wele en même temps an ye marché dɔw sɔrɔ an ye o baaraw kɛ ka ban alhamdulilah clients ma an bɛ se ka wele k'an mina s'u ma dɔrɔn u ka bɔ u ka na foire la minɛn ɲɛnɛmanw bɛ yan nɔ et puis a da man gɛlɛn fana n'i y'a mɛn ɲɔgɔn feerekɛla tɛ i bɛ yan sannikɛla dɔ de kama anw bɛ yan olu de kama u kana minɛn ɲɛnɛmanw la yanni samedi cɛ parce que foire bɛ ban samedi don inchallah bon ni foire kɛyɔrɔ kɔfɛ anw bɛ sɔrɔ Cɛbani anw bɛ Cɛbani sugu kɛrɛfɛ. Agence de communication Kabablo Media Star ka bɔ Sikaso marabolo kɔnɔna na u fana bɔra Sikaso marabolo kɔnɔna na k'u kun da Bamako kan walasa ka se ka n'u sen don foire in baaraw la ka se ka na sugu in ɲɛnamaya walasa ka se k'u ka sanni feerefɛnw ka se k'u lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni ko nasira fɛ u ka baaraw bɛ ɲɛsin o ma ani fura fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafin fura u bɛ olu fana kɛ walasa ka se ka olu feere ani k'olu lakodɔn u sera kɛnɛ in kɔnɔna na Mairie Ibrahima Konate ale bɛna ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛtaw kan. Agence de communication de bɛ an bolo Sikaso ye an b'a fɔ min ma ko Kabablo Media Star voilà donc an nana n'o agence de tɔgɔ ye foire kɛnɛ kan yan nɔ bi bon an bɛ fɛn caman kɛ surtout communication nasira fɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni a ka ɲi fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka na ni développement ye n'a a dogolen don walima n'a tɛ kɛnɛda la ka se k'a labɔ k'a da lɛfɛ kan walasa diɲɛmaa bɛ se k'a lakodɔn cogo min na o ye anw ka baara fanba ye donc an bɛ publicitéw kɛ an bɛ kunnafonidiw kɛ en même temps fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunnafoni yɛrɛ kɛ balofɛn ye ka se ka kunnafoni yɛrɛ don bɛrɛ la walasa diɲɛmaa bɛ se ka bɔ a nɔ ma cogo min na
o ye an ka baara fanba ye agence Kaba Blo Media kɔnɔ Sikaso. Bi an nana ni hukumu min ye ani an b'a fɔ agence de communication Kaba Blo Media u bɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye parce que an partenaire dɔ don i n'a fɔ an bɛ olu de ka kɛnɛ kan bi parce que fura dɔ bɛ yen min ni an bɛ k'a fɔ ko Kaba Siro fura in o ni agence de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi na o tɛ i n'a fɔ comme anw ye radio kumakɛlaw ye anw ye communicateurs ye anw ye publicitaires ye n'an k'an bɛna fɛn fɛn fɔ a bɛna kɛ i n'a fɔ comme si an bɛ ka fura mankutu k'a fɔ k'a diya sinon bi na farafin furaw la champion don n'o ye Kaba Siro ni donc Kaba Siro ni agence de jɛra ka na mawuludi kɛnɛ kan an ka na an ka baara hukumu kɔnɔna na ka Kaba Siro in kofɔ maliyɛnw ye ka Kaba Siro in kofɔ diɲɛma ye fɛn o fɛn bɛna foire kɛyɔrɔ la yan bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ farafin fura dɔ bɛ yen bi a dose fitinin bɛ nafa min ɲɛ